sira nanga barwo fa na shila kadi mama litiri binani litiri biwor ayi kuma dole te veri nyekele abi jo mo la nasura jonana sigatala abna fa do fana be tanke ni ma 20 litre bido fa na shila fu ta to ka desa ko ka ma faru yaraka ulo ba fu ma na shi soro sigatala ayi ko sirindati ko nunu sigimbe doni deka ko nunu sigimbe pied do deka na yo jedra tigla fa ka be o ma ke guya tola foi tola fo ka ke ka ben odema eski otma no kara o sirinde na shika cha na shika dogo ni yo gushidra odido sigatala o otma ni ay toujours amba fa mogo ko ambi awati dila way ambi o wati dila kama dole ere fa foi ti bulu me dala dumini bi bulu me ana kololo do nichi kullu zi ni'ma ma'sud nema kilon ni ala di joma ikira ce ikira muso ikira demsine ikira makorwa ana kololo dido sigatala ali fare kolo ka kene urujo ibi boy yera mai bido yera ma kadiye chogomi ana jugo ya dido sigatala ikadon ikana don ikaro ka fo jugo koni bila otma mu yo furai ala wele mu yo furai iko o be kofe i ba soro jugu do bi ela wala ma jugu ya do bi ela siri do bi ela gela do bi ba soro ti adama de yere no pew o yi jina shetana no yi o do mi ka vila ke ka vi be nyame eta do kumina adunana eta do kumina bi ko foi tsaka ni nyana bo fodoni sigatala no wade kuma dula alni kiliya yi wele kiliya mi misiki kono ne ka do mi bitle sabade ya semene kele mini ka pujira alala ni mi iba soro yan semene kele ka se fleli yara da manati gibi prisi sigatala o ne dum presera kojugu o ne tra ken ni mai mam ti sira alanya ala kon ba fu yana wula na dro ba soro iye gnye be mine parce que o de kadi me o tnya ka dogo ma fati iski o ma toujours ambe min fa ndogo nu ye min yoro ka ja ani min yoro ka suru doni no ye ala wele no ye mogo foni gerska kodowa korota kodowa place kodowa bana de bila e maye doni chow urujo donga de fe do e fe betifo ni chien kuma do be ulubi fo adobe ibi dade aka way ma manda de ado ka mbiteme sigatala nte nyeni doni dana nyeni abi wuli waka fiye doni bi chawla minum bi kuma ay minum dade be nuti ire soka ni chien a bedron fi ka sa mama fi ka se akebama o toujours fana e bi se mami ma doni bara la ni bi faki deme kana bla doni banye e mana don chugo ale min ba ko ne tsaka don ate malika sigatala otma toujours kuma dola toujours ambo de fungali de min ke guyara wala makala de min ke guyara ama barka maka dogo way ma barka maka dogo parce que kala den laloma ale de biski karamo ko biski afa koro ni bara yani faka fa wala makaramo do basura ale chesiri ba kele kama me ke gumani ka bali bara ko bara wati sardara bi buli kabo sigatala otma mogo ko nyanyini chogola mogo kana perise kujuku adama de ni dana ka banko ne e garske mi alni ma alawe ne alma dumni duida do ma be boko duida me ka fendi ma minti dani kono alawe de bo so joma iski ma ona tabe ta don e hakilisgi kana perise internet kuma ni ma wede de nere min sigile fle do temena de way do temena ne man nyira ka kamiri wati janyere te odle ne baraka fo bebi saka here soro way karamo ke o kama ne dono soro urusho ne abe soro tasma kamina iski wani bi dono di ere soka lahara ala bene nyinaga a dote ne ka fayda dila kombi fendo di ka dobo ala nitise nenti mindi doron dodi Allah me akilengele be asrulla tasma kamidela akilishite ajirite aturabute ashima soro no yala Allah akbar men ne kono ko mi mindi doro ne bodi ndadi katlaka hamika fu mun nyake wode kama
alimentun yoro la menga karamgo bado fo abi sigaso jenyon bado nda to fo ma aka kala be ka tinizi do mena kuma na sika ne kala samu ga ala to gola mais kuma dola doni benna misika mugo kala ani doni benna misika adama de mugo dila o ani title ko na ndishi ko na kuma dola nunu ti fangeli sigatala ne fa inda ma domno no suratul rahman ne kul jala hako ya ko kunta ko ni kuma ndima mo ne adi eresoka ako ni kuma di na kuma fi kana ndima mo nye fem yala nda fo mo ngone ni ndi amena Allahu akbar ma me min fodoro ko me wati corona ko so mo go ko iko imi ni yi jando ko leni minina fem bebi soro ni ba miri nya kono i ba be soro kishi kofe Allahu akbar o ni ma ko bi soro ke bona ba ko fede miski inshallah ola amba awfo danti foli mina ka awla dona ka fo naw mako be kibare awrela abi weleli ke nege durusra minun filɛ écran duguma ani Sheikh Mohamud Kunta bi ɲɔgɔn fɛ ni bɛɛ lajɛlen ko ma Fayida Kunta bɛɛ bɛ nin cɛba in dɔn a ka kɔnɔnajɛya la a n'a ka ŋaniya ɲumanya la ka ɲɛsin diɲɛma ma n'a ka fayida dilenw ye ni yɛlɛla réseau sanfɛ ka daminɛ YouTube la ka taa se bɔlɔlɔkannaw kan i bɛna Fayida Kunta ka fayidaw dafalenw sɔrɔ a yɛrɛ bɔra k'a fɔ sisan ale ti mɔgɔ ye mɔgɔ min bi fayida dɔ di ne ka tila k'a tɔ tigɛ ko kɔfɛ i ka n wele ale b'a bɛɛ de di n'a b'a di a b'a n'a minɛn bɛɛ de ta k'a d'i ma ni sera ka kɛ a kɛcogo la i bɛ tila ka résultat segin a ma an yɛrɛ y'a ɲininka o la k'a fɔ waati dɔw la ka dalu ɲini sɛgɛn ni maɲumako kɔnɔ ka tila ka n'a di maaw ma fufalaki n ko a bɛ tɔnɔ jumɛn sɔrɔ a la a y'o jaabiw di a mɛnna a ko waati o waati n'ale y'o kɛ ala bi a la dɔnniya wɛrɛ la min ka bon ni kɔrɔlen ye o y'a nafa dɔ ye a nafa filanan ye min ye ko a bɛ k'a kɛ ala ka barika don a kɔ n'a bɔnaw la ne y'o de fɔ aw ɲɛna n ko ni maa min ka hakilina kɛr'o ye an b'a dɔn o mako b'a kɔ la o mako bɛ a zuriyaw la o la an karamɔgɔ sani an k'an kɔ don ɲɔgɔn na i da sera an ye ɲininkali k'i la k'a fɔ i ka koli yiriw di walima koli furaw di i y'a jira k'a fɔ mɔgɔw ka koli fɛnw tɛ kelen ye dɔw bɛ ko yiri dama na dɔw yɛrɛ bɛ ko nasi la o n'a ɲɔgɔnna caman o b'a jira an na k'a fɔ ni maa min y'i wele o tigi ka misikara de kan ka kɛ ani i yɛrɛ ka kuma baroɲɔgɔnya kɔfɛ i n'a tigi barolen o la a tigi ni koli fɛn min ka kan o bɛ d'a tigi ma n hakili la donc maa minnu bɛ yen bi ni olu y'an lamɛn n'u b'a fɛ k'i wele nɛgɛjuru sira la walasa k'u ka haminaw jira i la i ka sɔrɔ k'u bilasira ni a ye yalima i bɛ sɔrɔ cogo jumɛn na urujo ka nɔgɔ kosɛbɛ komi e yɛrɛ bɛ n ka cogoyaw dɔn kosɛbɛ n di maa lafiyalenba ye n'a fɔra n di maa lafiyalenba ye bana ko tɛ n yɛrɛ ka ciw caya ani n yɛrɛ ka muradu cogoya kama ni ye n wele ni man sɔrɔ dɔrɔn vocal bila vocal kɔni n'i y'a bila i bɛna lemuru min fɛn san video kɛrɛfɛ ni kɔni ye vocal bila dɔrɔn n bɛ vocal ye mɛ kuma dɔ la i bɛ se ka mɛn ka weleli kɛ a b'a sɔrɔ n bɛ wurudi la walima n bɛ hajo dɔ la an tɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ mɛ n'i man sɔrɔ dɔrɔn vocal bila dɔrɔn i k'a fɔ ayiwa Kunta ne tun y'i wele ne ka nin de ye n ka mɔgɔ ye n mago bɛ nin de la n bɛ fɛ a ka kɛ tan o tuma ne bɛ segin ma a bɛ ɲɔgɔn baro ɲɔgɔn ye inshallah o kɔfɛ ni ala ye min kɛ o de ye kɛta ye ni ala sɔnna inshallah o la an kun y'a daminɛ fɛn min na n'o ye a ka safinɛ fadi ye safinɛ fadi ni maa minnu mako b'a la i bɛ weleli kɛ ni nɛgɛjuru sira kofɔlen in na walima i mako b'a la dalu lahalaya dɔnni sira o sira kan i bɛ weleli kɛ nɛgɛjuru sira kofɔlen in na i n'a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o de fana bɛ dansigi kɛ an ka jamukan na an karamɔgɔ kumakan laban jumɛn b'i bolo ka jamukan datugu n'a ye an bɛ kumakan laban min fɔ dɔrɔn o de an bɛ dugawu kɛ an ka jamana ye ala k'a kisi amin ala ka hɛrɛ kɛ maliyɛn bɛɛ ye amin an bɛ mali kɔnɔ an bɛ mali kɔfɛ ka hɛrɛ kɛ diɲɛ bɛɛ ye amin ala ka si ni kɛnɛya di amin o de ye kuma laban ye ni ala sɔnna ni waati in na an kun bɛ Fayida Kunta fɛ yen halisa ni ala sɔnna ma jamukan min bɛ da nin kan ɲininkali ba wɛrɛw bɛ an bolo ka d'a kan kanuɲɔgɔn minnu bɛ ka jamukan lamɛn olu yɛrɛ bɛ ka questions di an ma wa an b'a fɔ aw ɲɛna ni aw ye jamukan lamɛn ni ɲininkali min bɛ aw fana bolo dɔnni lahalaya kun kan
n'aw y'an yɛrɛ contacter n'an ni Fayida Kunta sigira an b'a ɲininka o la i bɛ segin k'i ka ɲininkali jaabi lamɛn Fayida Kunta bolo o la maa minnu fana ni u b'a fɛ ka ɲininkaliw kɛ dɔnni lahalayaw ka problème jumɛn b'i la n'i ye Fayida Kunta wele directement ko o ɲininkaliw k'a la a bɛ jaabi walima maa minnu fana b'a fɛ i ka question ka poser Fayida Kunta kun émission na n'i ye anw yɛrɛ lasɔrɔ ko o question di an ma an bɛ segin ka question di a ma jamukan kɔnɔna na o la o de fana bɛ dansigi kɛ an ka jamukan na wasalamu alaikum wa rahmatulah taala wa barakatuhu.